T-Boys Entertainment. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Kamara. On comptait et on comptera sur vous. Emballement malien, assalamu alaikum. Bi juin kalo tile mugani fila an ye ci bila u ma an ye ci bila fɔlɔ an ka fanga ɲini jɛkuluba ye n'a tɔgɔ ko mouvement républicain MR militants ma musow ani cɛw denmisɛnw ani makɔrɔbaw k'an bɛɛ ka bɔ an kana boulevard ba in kan an kan ka dɛmɛ don camancɛ fanga mɔgɔw ma n'o ɲɛmɔgɔ ye président Assimi Goïta ye ani premier ministre Choguel Maïga an kan ka dɛmɛ d'u ma u mago bɛ maliyɛn bɛɛ ka dɛmɛ la an y'a ɲini fɛnɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'i dalen don démocratie la maa o maa ni Mali ko hami b'i la an y'a ɲini aw bɛɛ fɛ aw kana aw ka fara MR jɛkulu parti politique tɔn kan an k'an ka fasoden ɲuman an k'o yira maliyɛnw na k'a yira fɛnɛ an dafɛ jamanaw na k'a yira k'anw b'an ka Mali fɛ Maliba in y'an bɛɛ de ta ye Ala kana Maliba in to janfa kɔnɔ abada lezi k'a yira fɛnɛ k'an bɛ fɛ gɛrɛntɛ minnu b'an ka jamana kan u k'olu gɛrɛntɛw wuli ka bɔ an ka jamana kan wa k'a ɲini an ka jamana dɛmɛbaaw fɛ jamana wɛrɛ minnu b'an dɛmɛ an dafɛ jamanaw ni jamana tɔw minnu b'an dɛmɛ minnu hami ye an hami ye minnu miiri b'an ka jamana la minnu cɛsirilen don an ka jamana dɛmɛni na minnu ka kɛlɛkɛdenw b'an ka kɛlɛkɛdenw dɛmɛ su ani tile an bɛ fɛ u ka n'an dɛmɛ ka an ka kalafili président sigi min natɔ filɛ nin ye n'aw balimakɛ ne yɛrɛ min filɛ Ayiniya Ibrahim Kamara ye n kan bɔ o kalafili min na halisa an bɛ se ka kɛ Mali président ye o kalafili nata la an b'a ɲini u fɛ u kana o ko o sɛbɛntiya an ye aw weelekun y'o de ye ayiwa aw bɔra a y'a yira maliyɛnw na k'a yira an dafɛ jamanaw na k'a yira duniya la ko Mali kɔnɔ politiki jɛkulu dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ko MR n'a ɲɛmɔgɔ ye ne yɛrɛ ye Ayiniya Ibrahim Kamara anw ka fanga ɲini cogo ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye anw bɛ fanga ɲini jɛlenya de kan anw bɛ fanga ɲini tiɲɛ kan an bɛ fanga ɲini bɛn kɔnɔ an bɛ fanga ɲini sabati kɔnɔ wa an bɛ fanga ɲini yalisa maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ min n'an b'a kɔnɔna a mɛnna ni politiki mɔgɔ fɔlɔ ninnu ye u ci ka dɛsɛ a ko la u ma se k'a ɲɛnabɔ anw bɛ layidu t'aw ye k'anw b'a ɲɛnabɔ wa ni Alaw tala sɔnna ma n'aw ka duwawu anw b'a ɲɛnabɔ aw ni ce aw ka bɔli la aw ni ce aw ka dɛmɛ na aw ni ce aw ka fasoden ɲumanya la Ala ka barika don an ka jamanaba la a kɛtɔ bɛ nin na Sawulala Mahamadu Ala ka nafa ni kira tɔgɔ barikalen ye an bɛ Ala fo Ala min ye cɛmanw